Foli ni tanu bɛ an bolo ka ɲɛsin Hɔrɔnya TV lajɛli kɛbaga bɛɛ lajɛlen ma. Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan aw bisimila aw ka bamanankan kunnafoni kɛnɛ kan ka bɛn bi tarata ma mars kalo tile 2 san 2021 an bɛna minnu kɔnɔ kuma walawala aw ye bakuruba. Tɛnɛ wo tɛnɛ an karamɔgɔba Seydina Sheikh Umaru Seydou Kulubali El Faruk a bɛ tɛnɛ duwawu kalan belebele kɛnɛ sigi a yɛrɛ ka duba kɔnɔna na Bakɔ Jikɔrɔ ni hɛrɛma kɔnɔ nɛrɛkɔrɔ ka bɛn kunun tɛnɛ ma mars kalo tile fɔlɔ san 2021 o kɔni kɛnɛ sigira. O bɔlen kɔ mars kalo tile fɔlɔ o ye don kɛrɛnkɛrɛnnen ye protection civile mɔgɔw bolo. O kɔni kɛnɛ kɛrɛnkɛrɛnnen sigira an ka jamana kɔnɔna na yan. O de bɛna kɛ an ka kunnafoniyaw la kumabaw ye. An bɛna minnu sɔrɔ ka fara ka jamana kunnafoni wɔrɔ la ni ka fara diɲɛ fan wɛrɛ kibaruyaw kan an bɛ olu kɔnɔ kuma walawala aw ye. Aw bisimila ko kura aw ka bamanankan kunnafoni kɛnɛ kan sɔɔni an bɛna minnu kɔnɔ kuma ɲɛfɔ aw ɲɛna. Révolution Hikmatini karamɔgɔba Seydina Sheikh Umaru Seydou Kulubali El Faruk ale ka wuli ka jɔ ana ka ŋaniya ye kelen de ka se ka Mahamadu Dinɛ bɔ fasa kolon kɔnɔna na o de an karamɔgɔba in bila wuli ka jɔ la su ani tile ani a y'a yira alisilamɛ ɲuman bɛɛ lajɛlen na bɛɛ lajɛlen ka duwawu kɛ duwawu o de ye mumini ka kɛlɛkɛ bamuru ye o de ye hukumu kɔnɔna na an karamɔgɔba Seydina Sheikh Umaru Seydou Kulubali El Faruk ne ladu ye a bolo tɛnɛ wo tɛnɛ a bɛ tɛnɛ duwawu kalan belebele kɛnɛ sigi a yɛrɛ ka duba kɔnɔna na Bakɔ Jikɔrɔ ni hɛrɛma kɔnɔ yɛrɛ kɔrɔ min hukumu kɔnɔna na maaba caman olu bɛɛ lajɛlen na nin kɛnɛ ɲɛnamaya an karamɔgɔba fɛ ka d'a kan Seydina Sheikh Umaru Seydou Kulubali n'ale a fɔ ala ye masara mani bɛ sɔn o de sen fɛ TV Hɔrɔnya tɔgɔ la o juma sinagogo ale n'a ka jatala tun bɛ ne ni aw an ka ɲamada olu ka jaw fɛ. Bamanankan ko ten ko dugubila o ka fisa ni laada wuli ye surtout laada minnu sigira daliba ma ale ɲɛda kama. Tɛnɛsu kalankɛnɛ baaraw bɛɛ lajɛlen kun salolen ani tɛnɛ baaraw bɛɛ lajɛlen kɔfɛ silamɛw kɔni ye ɲɔgɔn sɔrɔ silamɛya duba kɔnɔna la cogo min ka se ka taa tɛnɛ a barika tɔw ani hali sisan ka taa nisɔndiya tɔw bɛɛ lajɛlen yira daliba ma la ni Seydina Sheikh Umaru Seydou Kulubali Hikmatini Islamiya maa ɲɛma silamɛya darapo felefelenba ale ka ɲɛmaaya ye. A bɛ tali kɛ tɛnɛ ale duwawu kalanba la min bɛ sigi tɛnɛ o tɛnɛ Faruku fɛ silamɛya duba kɔnɔna la cogo min ka se k'a yɛrɛma surunya daliba ma la ka ala wele ala min ko ni aw ye n wele n bi aw jaabi. Ni duwawu kalan belebele min filɛ a seereyara silamɛw fɛ cɛ ani muso diinɛ ɲɛma caman olu kɔni tun bɛ kɛnɛ kan ka fara maaba caman kan minnu bɔra Bamako ani a lamunu bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la ka kɛɲɛ kɛ ni nɛgɛ kaɲa 21 ale waatiw ye Faruku bisimilala silamɛ jama fɛ safo seliw baaraw bɛɛ lajɛlen tɛmɛnen kɔfɛ sa Ela Sheikh Umaru Seydou Kulubali a ye ala wele ka tɛgɛ jan daliba ma ye ka ala wele gindo ani bange la ka duwawu kologɛlɛnw kalan o tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ ye hali sisan Faruku tiɲɛtabaw ni o ye Mohamed Sheikh Umaru ani a dɔgɔw ye olu fana ye duwawu tɔw bɛɛ lajɛlen kɔni dafa o kɔfɛ sa ala ka diinɛ waraba ala ka diinɛ jitura ala ka diinɛ kɔrɔtaba ani ala ka kabako a ka diinɛ kɔnɔna la Hikmatini Islamiya dajuru samaba Hikmatini Islamiya ka misaliya tayɔrɔ ɲuman Hikmatini Islamiya ka fierté Seydina Sheikh Umaru a ye kuma ta kuma minnu kɔnɔna la a ye bɛɛ lajɛlen wele ka na sana yɛlɛ ale ma. Sana yɛlɛ sera Muhammadu Mustafa ka sura caman ye ala y'a bonyani caman min ye min bɔɲɔgɔnko bɛ kɛ ala fɛ mɛlɛkɛ ye abada a bɔɲɔgɔnko bɛ kɛ ala fɛ ruhaniya ye hamalatul arshi ma ɲɔgɔn sɔrɔ kurukumunaw ma ɲɔgɔn sɔrɔ kira si tɛ yen
ala mina farkura invité ka surata makenai iba fa ya kene bashiru naziru etuba nabi nyumanti ala minga mustafa yisana yeleina kwa ya bonongo ki kira kaba ko de yi kira kire na ni minye ala ba fe dali kono adona maka foyi wadu sangumbe o mama temati no sera kaslame nyuma kira kono nyogo to dukuruka eka jija akado ko bi bonyo brodella frère kala Muhammadu Mustafa ala bafe mi nyogo na mega foye ni kirate ibise ko jira to fo fenna ibise ko keke to fo fenna ibise ko fo to fenna imani se ko to ayo fa kula me wole bale do bale basi mubibulu furuna tikide bata katola fiyo ya kuba tikinda kuba la monodi silamaya bonye bina tumamina agara kobaye metikitana ambe bani rekete islamay me ansita islamaya mo kamu moyi la amoni islamay paskabita misrina ambe seli ngaseli ko fe salamu blale ko fe silamaya moya moyi na sara modu na bolula modu na taranya modu na bina modu tumamina dine blalo minen kono atibu ko do ala ode happy Allah akbar wala salamu akado silamaya au silamu de tay jiya kuma ya au na yereti anni alana na fulu ode islamaya deme ka korota ko wasase am wallah hara silamaya shiti ki semi alikire binaku sabo foka soro mu'miniya da fane kofe isike inni na ne ka da fulu na tira de malika Quran da fa sura tauba ala ko inna Allah istara من المؤمنين أنفسهم وأموالهم بأن لهم الجنة أقول على السنة مؤمن في أو نيا لو كان نفرو نوتني من على ما كان جينا دما كون كوفي مؤمن الله على جنة الله على بنيكا ككرة يجيشن نما بانا سليم كآية جيجا كبني لك له آية o kofe bonyede do mi bonyo wo beka alafe fuye ni Muhammadu kilente wallahi salim kini farqulu I hakili dafade inni dafade farqulu dafade ki wele kata daliyoro betrila kata alaka kama ko beye ala mo ko fuye ni Mustafa o meko salim wode na sonene da mayana chelu asiya la kale me ala yerefe ala me famfo ala ko de linuriyo mina ayati Allah akbar nya sana yeledi mumaso ka jirani kala au masaka kabaku katina fyobo mudi linuriyo mina ayatina mumaso ka jirani kala au masaka kabaku na chelu ala ka kabaku de kabaku sangala ya akanda ade dugukolo sangala ya ade kabakolo korona ni dugukolo korona ya la ala ka kabaku wala yere de madibo Allah akbar wala ma fajira ayana ni kire ka kabaku do yira ala ne ama fa yere na na ka kabaku kirinjira ala ne ama fa yere na na ka kabaku chama yira ala ne bal linuriyo min ayatina aw masaka kabaku be yere na na guri jira Allah akbar la ilaha illa Muhammadu rasulullah manu Mungu yere do akini ti sa dana ola okira ka beto mima okira ka besu mima o sufitini sa su jalawa akada obele to mima o do fitini sa do jalawa akada obele to mima o ka me temete wa akada obele su mima o su ka me temete wa akada no temanati era ki yera laje eka kira koloni ka kira bonye obla na mine jmen kon Allah
Faruku ka kɔrɔfɔ ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni tɛmɛnen kɔfɛ duwawu kolo gɛlɛnw caman kɛra hali bi o kɔfɛ sa maa caman tun bɛ kɛnɛ kan minnu tun nalen don bonyamasegin foli ani waliɲuman dɔn kama ka ɲɛsin Faruku ma a ye baaraba minnu kɛ dɔgɔkun kɔnɔna la u ka sigidaw kɔnɔna la Hikmadine Islamiya section 5 Bamako district kɔnɔna la olu tun bɛ ka kɛɲɛ ni Tɛnɛnsu ale foli ye Zigiri fan club Basedu Keita olu minnu ka wajulu ɲɛnɛmayara sisan olu fana tun bɛ u ka club lancement wajulu o foli la o cogo kelen fana tun do Hikmadine Islamiya jɛden minnu bi kabala olu fana tun bɛ kɛnɛ kan olu minnu nara ni bonya ani karama ye ka se ka na hali bi Faruku fo a ka kalo layidu dafa sigi kɛlen na u ka sigida kɔnɔna la o kɔfɛ maaba caman minnu tun bɛ ka Faruku tanu a ka wulikajɔ ani a ka cɛsiriw la ka kɛɲɛ ni nɛgɛ kaɲa 22 waatiw ye sa ni baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni farala ɲɔgɔn kan ni Mawula Yaasa dɔnkili dali ye ka Faruku n'a ka denbaya sanuma sɛnsɛn ka yɛlɛ ni u ye silamɛya duba sanfɛla la. Ni tun ye kunu ye Seydina Cheikh Umaru Seydou Kulubali El Farouk ka bɛn marsikalo tile fɔlɔ ma san 2021 a ye tɛnɛ dɔw kalan belebele min kɛnɛ sigi a yɛrɛ ka duba kɔnɔna na ba kɔ jikɔrɔ ni hɛrɛma kɔnɔ nɛrɛ kɔrɔ hali bi an bɛ duwawu de kɛ nin kɛnɛ ɲɔgɔnna caman o bɛ Masaramani bolo Ala ka o don ne ni aw bɛɛ lajɛlen garisɛgɛ la o bɔlen kɔ an bɛ Alɔdiniya k'a fɔ marsikalo tile fɔlɔ o kɔni ye don kɛrɛnkɛrɛnnen diɲɛ kɔnɔ protection civile mɔgɔw olu ka don kɛrɛnkɛrɛnnen de don minnu ka baara ɲɛsinnen don buna adamadenya lakanani ani sigidaw lakananiw ma ka bɔ kasara ko bɛɛ lajɛlen ma o de ye hukumu kɔnɔna na a kɛnɛ kɔni sigira anw yɛrɛ fɛ yan Bamako kɛrɛnkɛrɛnnenya la anw ka camancɛ fanga jamana ɲɛma danga ni o ye Kolonɛli Asimi Goyita ye kɛnɛ kuntigiya tun bɛ ale bolo wa kɛra sababu ye ekɔliso dɔw bɛna dayɛlɛ u ye minnu bɛna jɔ halisa a bɛ se ka kɛ sababu ye u ka baara in bɛ se ka ɲɛ u bolo cogoya min na o n'a ɲɔgɔnna laɲiniw caman o kɔni fɔra kɛnɛ in kɔnɔna na ka se ka faamu sɔrɔ nin kumakan na an ka ɲɛfɔliw lamɛn Hɔrɔnya TV tɔgɔ la. Sapeur pompier walima protection civile olu tɔgɔla don kɛrɛnkɛrɛnnen diɲɛ selege 4 kɔnɔ o ye marsikalo tile fɔlɔ ye anw fɛ Mali kɔnɔna na yan nin don ye ɲɛnamayali kɛnɛ sigira Sogonikɔkaw fɛ yen a kɛnɛ kuntigiya tun bɛ camancɛ fanga ɲɛma danga bolo ni o ye Kolonɛli Asimi Goyita ye ɲɛmɔgɔ ye caman kɛ ni ye protection civile kunun ye k'a bi ye i b'a dɔn ko caman kɛra mais o n'a ta caman bɛ yen fana an mago bɛ min na tuguni sabu protection civile f'a ka jɛnsɛn Mali fan 14 bɛɛ lajɛlen na i n'a fɔ a bɛ Bamako cogo min donc o tɛ ɲɛ musakaw kɔ o tɛ ɲɛ sojɔ kɔ o tɛ ɲɛ mobilisanw kɔ mais an y'a ye k'a fɔ ko ɲɛmɔgɔw u haminanko de ye jamanadenw ni kanani ani bolofɛn na kanani ani sigida la kanani n'o ye protection civile ka baara ye u bɛna caman wɛrɛ kɛ ka fara baara in na mais an bɛ wele kɛrɛnkɛrɛnnen bila kɛyɛrɛye tigilamɔgɔw fɛ protection civile tɛ État dɔrɔn ka service ye donc bɛɛ lajɛlen kan ka jamana dɛmɛ protection civile ka ɲɛtaga la. Ɲinata baroda kun bɛ fɛn min kan o ye ka lakana sabatili sinsin kosɛbɛ jamana sɔrɔ tɔbɔtaliko ɲuman ko la. Olu ka baara bi a tɛ se ka ɲɛfɔ ka ban u bɛ mɔgɔ hakɛ mun ɲini lakana ani ekɔli kura mun bɛna jɔ kalanso kura n'o biriki fɔlɔ dara o b'a yira k'a fɔ jamanadenw jamana ɲɛmɔgɔw hakili b'u u la u b'a baara min kɛ don o don maliyɛnw bɛɛ nimisa wasalen don hali bi an b'a ɲini u fɛ u k'u jija pour que hali bi maliyɛnw ɲin bɛ se ka kisi siraban kasara ani jila kasara ninnu ma. Nin kɛnɛ in kan kɛnɛya baarakɛminɛ dɔw dira sapeur pompier ma o tɛmɛnen kɔfɛ u tɔgɔla ekɔliso bɛna jɔ hectare 5 ɲɔgɔnna kɛnɛ kan min birikiden fɔlɔ dara camancɛ fanga ɲɛmɔgɔ dangan fɛ Kolonɛli Asimi Goyita a musaka bɛ t'i jɔ CFA miliyari 5 ani kɔ ma. O bɔlen kɔ hali bi an bɛ to an ka jamana ka kunnafoniyaw kɔnɔna na an bɛ Alɔdiniya k'a fɔ an ka camancɛ fanga wasabulon mɔgɔw n'o ye CNT mɔgɔw ye Conseil national de la transition olu kɔni mɔgɔw ye lajɛrɛ 5nan dɔ kɛ min ye kɛra lajɛrɛ balalen ye min hukumu kɔnɔna na u ye sariya dɔw ta sariya mun bɛna tali kɛ dɔgɔtɔrɔso min ɲɛsinnen don muso lasiritɔ ani denmisɛnninw ka kɛnɛyaw sabatili ma ka se ka o dɔgɔtɔrɔsow dayɛlɛ halisa denmisɛnninw ani muso lasiritɔw olu ka kɛnɛya o bɛ se ka sabati cogoya min na ka se ka faamu sɔrɔ nin kumakan ninnu na an ka ɲɛfɔliw lamɛn Hɔrɔnya TV tɔgɔ la.
Sente mɔgɔw ye sariya dɔ woteli baaraw kɛ kunun tɛnɛ CICB la min tun bɛ ka boli. Maroc masakɛ n'o ye Ura Mohamed Sisi ye. Ale ye kɛnɛyasoba min jɔ k'a di Mali ma fu falaki kabini san 2013 wagatiw. Sente mɔgɔ 98 olu sɔnna ka sariya in wote. Mɔgɔ kelen olu yɛrɛ minɛ a woteli la. Nin jaabi b'a yira k'a fɔ ko sɔn kɛra kɛnɛyasoba in dayɛlɛli la. Sente fɛ kɛnɛyasoba in ka baaraw bɛna kɛ musow ani denmisɛnninw de furakɛli ye. I jango muso lasirilen degunnen kɛnɛya ni adamadenya jidini minisiri ka fɔ la ko hali n'o y'a sɔrɔ jamana gouvernement ale bɛ wuli ka jɔ sugu bɛɛ lajɛlen na walasa musow n'u denw olu ka kɛnɛya bɛ se ka sabati cogoya min na ko nka halisa ko tɔ bɛ kɔ. Kɛnɛyasoba in jɔlen don tare 5 o de kan Sɛbɛnnikɔrɔ Bamako sigida 4 na a kɔnɔna na banabagatɔ dayɔrɔ 74 o de bɛ yen nɔ musow ani denw tɔgɔ la jiginnikɛyɔrɔ 4 opération kɛyɔrɔ 2 joli sɛgɛsɛgɛyɔrɔ 1 banabagatɔ minnu olu tɛ se ka nɛnɛkili ni u yɛrɛ ye olu ka yɔrɔ dɔ bɛ yɔrɔ in na suw marayɔrɔ ani o n'a ɲɔgɔnna caman. Kiliniki a dilala minɛnw b'a kɔnɔ a bɛ san dama bɔ mais baaraw taabolo la a ma se ka lawaleya wa lawaleya na fɛn caman de kun bɛ min kun ka kɛ o gouvernement transition nane an y'an fanga don o baaraw kan a baaraw kun ka misɛn u ka ca mais bi alhamdulillah u kɛra fo ka se sariya se ma sariya se in talen a bɛna ni yɛlɛmɛba de ye muso ni denmisɛnninw ka kɛnɛya bɛ ka cogoya la parce que minɛn minnu b'u kɔnɔ minɛn ɲɛnamaw de don a minɛnw ka ɲi donc an bɛna a dayɛlɛ nin de kun ka gɛlɛn fɔlɔ nin mana kɛ baara tɔ bɛna lase pour que ka musow ni denw lafiya kɛnɛya fan fɛ. Sente kɔnɔla kulu min ni ale ka baara ye muso denbaya ani denmisɛnninw olu ka kɔɲɔw ɲɛnabɔli ma ale ye a ka nisɔndiya jira ni sariya in woteli ye Sente mɔgɔw fɛ ani ka laɲini kɛ ka taa jamana ɲɛmɔgɔw yɔrɔ la. Dɔgɔtɔrɔso in bɛ yen bɛɛ y'a ye Sɛbɛnnikɔrɔ yen a jɔlen bɛ yen furakɛli tɛ ka k'a la donc bi kɔni ni loi taara comme ça baaraw bɛ se ka daminɛ donc ne yɛrɛ kɔni nisɔndiyalenba don ne kɔni b'a ɲini Mali ɲɛmɔgɔw fɛ halisa u ka dɔgɔtɔrɔ ɲumanw de bila yen u ka nɔgɔya kɛ yaasa an ka muso kɔnɔmaw n'an ka denmisɛnw bɛ se ka fura sɔrɔ nɔgɔya la cogo min na o de kɔni ne ka weleli ye u ka nin yɔrɔ in kɔlɔsi kosɛbɛ. Kɛnɛya ani hadamadenya jidini minisiri ka fɔ la ko danfara dɔ bɛ kɛnɛyasoba in ani Mali kɛnɛyasoba tɔw ni ɲɔgɔn cɛ. Danfara min b'a ni ɲɔgɔn cɛ parce que dɔgɔtɔrɔsobaw n'an ye an ka so dɔ bɛ yen n'an ko réanimation in na i y'a dɔn o kɛra Covid ko in y'a kɛ réanimation in an da tɛ tugu o la kosɛbɛ. Réanimation in ye so ye min baara minɛnw ka ca n'an ye dɔgɔtɔrɔso tɔw ta yanni Covid kun ka na ale sow man ca aliw man ca mais ni yɛrɛ dayɛlɛ yɛrɛ la ale réanimation li 16 de b'a la donc ale yɛrɛ kelen ka ca ni an ka dɔgɔtɔrɔso 2 réanimation ye donc o ye koba ye min bɛ se ka anw nimisi wasa ni a yɛlɛni o bɛna kɛ sababu ɲuman ye ka lafiya don banabaatɔw ka furakɛli la. Ko san kɔnɔna la ko kɛnɛyaso bɛ se ka muso 5000 ani denmisɛnnin 400 a bɛ se ka olu de furakɛ san kɔnɔna la bɛn kɛra ka fɛnɛ k'a fɔ ko yɔrɔ in a bɛna wele dalasurunya la ko CPM 6B. An bɛ dugawu de kɛ hali bi ala ka nin kɛnɛyaso in ɲɔgɔnna caya an faso Mali ba in kɔnɔna na. O de fana bɛ an sɛnsɛn ka taa diɲɛ fan wɛrɛ kibaruyaw la o juma Sinayogo ale sera ka ja minnu fara ɲɔgɔn kan ka bɛn bi tarata ma mars kalo tile 2 san 2021 ne ni aw an ka ɲamada o jaw fɛ. An bɛ taa Faransi ale jamana kɔnɔna la Nicolas Sarkozy ni o ye Faransi jamana ɲɛmaakɔrɔ ye. A ka kiiriw kɔni jalatigɛla kiiri minnu y'a jira k'a fɔ Faransi jamana ɲɛmaakɔrɔ Nicolas Sarkozy a bɛna san 3 kaso o de kɛ nka a bɛ san 1 dafalen a bɛ o kɛ wo kɔnɔna la ni o ye kaso datuguni fin o kɔni ye. Faransi kiiriso min bɛ yen ni a bɛ pari n'an k'a ma tribunal correctionnel olu kɔni ye kiiri jaabiw bɔ ka bin. Ka kɛɲɛ ni tɛnɛn marisi kalo tile gale san 2021 ale kɔni ye. Tribunal correctionnel min filɛ nin ye ni kiiriso do Faransi ale jamana kɔnɔna la a y'a jira k'a fɔ yuruku minnu bɛ yen ni olu kɔni nun tun gulonnen don jamana ɲɛmaakɔrɔ Nicolas Sarkozy la ko siga foyi kɔni tɛ min na ko a sen bɛ a la wa
kiiriso dɔw fana bɛ yen minnu tun y'a yira k'a fɔ san 3 kaso jalen o de tun ka ɲi ka da nin maa kofɔlen kɔni kun. Nicolas Sarkozy a kɔni tun ye sɛbɛntiyali kɛ waati tɛmɛnenw na k'a fɔ ale jabajɛlen don ka bɔ nin ko suguya ninnu ma, nka kiiri baaraw bɛɛ lajɛlen kɔni kɛlen kɔfɛ sa siga foyi kɔni tɛ min na jamana ɲɛmaakɔrɔ Nicolas Sarkozy a sen yera ko la, ka maaw hakili lajigi k'a fɔ nin ko ninnu bɛɛ lajɛlen daminɛra k'a fɔ Kadhafi ni o ye Libi jamana ɲɛmaakɔrɔ min fatura san 2011 ale de ye Nicolas Sarkozy ale ka kalafili baara dɔw kɔni musaka fanbaw bɔ minnu ko kuntala ka jan kosɛbɛ kabini san 2007 ale waatiw la. Foroba nafolo Nicolas Sarkozy fɛnɛ o de ta ka kɛ k'a ka yɛrɛmangutu baaraw kɛ, o de ko wulilen filɛ nin ye bi Nicolas Sarkozy ale nɔfɛ. Faransi jamana ɲɛmaakɔrɔ Nicolas Sarkozy a y'a yira k'a fɔ nin ko in bɛɛ lajɛlen kɔni ye janfa ye ani maa minnu minɛra olu bɛɛ bi a la, nka maa min bɛ yen ni a tɔgɔ Jean-François Bonnert ale ye jaabi kɛ k'a fɔ maa si tɛ bila jamana ɲɛmaakɔrɔ la k'a fɔ i bɛ o juguya walima i bɛ o ka ko dɔw mara i kɔnɔna la, nka maa si tɛ kiiri sanfɛ. Diɲɛ seleke naani tɔnba bi ɲɛsin bɛ jagoko ma, an ko a ma ko Organisation Mondiale du Commerce maa ɲɛmaa kura ni Nigeria jamanaden don Ngozi Okonjo-Iweala a kɔni sera Organisation Mondiale du Commerce a ɲɛmaayaso la ka kɛɲɛ kɛ ni tɛnɛ marisi kalo tile gale san 2021 ale kɔni ye. Nin maa kofɔli min filɛ baara minnu b'a la k'a makɔnɔ a bi olu bɛɛ lajɛlen kɔni dɔn ka ban. Ale de ye muso fɔlɔ ye wa ale de ye farafin fɔlɔ ye min kɔni bɛna OMC maa ɲɛmaaya kɛ nin waati gɛlɛmanba in kɔnɔna la. N'a ma ɲa k'a fɔ nin tun ye a tile gale ye ɲɛma ani maaw ka sigi a ye o don in ta k'o kɛ lamɛnni don ye cogo min ka se k'a dɔn baaraw bɛ yɔrɔ jumɛnw na ani hali sisan ka se k'a dɔn a bɛna a ka danga naani minnu ta ka se ka lamɛnni kɛ o ko bɛɛ lajɛlen kan minnu bɛna a dɛmɛ nin baara kofɔlenba in kɔni na. Nin musoba min filɛ nin ye ni o ye Ngozi Okonjo-Iweala ye, maa do maa min ni a ye Nigeria jamana musakako minisiriya kɛ siɲɛ 2 ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔnko, a ye Nigeria lasigidenya fana kɛ siɲɛ caman ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔnko, muso do min ni a bɛna Brésil jamanaden Roberto Azevedo ale nɔrɔbila a min balila ka baara bila a yɛrɛ ma ten uti kalo tɛmɛnen ale waatiw kɔni na. Muso min filɛ a ye san 25 kɛ baara la Banque mondiale ale la. Février kalo tile 15 tɛmɛnen jamana 100 ani jamana 64 olu bɛɛ lajɛlen kɔni ye nin musoba in kɔni de sugandi k'a fɔ a bi se nin cakɛbonda ye kɔni bɔ nin gɛlɛyaba ye o kɔni kɔnɔna la. OMC maa ɲɛmaa kura muso do, muso fɔlɔ min ni o kɛra maa ɲɛmaa ye, muso do wa farafin fɔlɔ min tuguni ni o kɔni kɛra nin cakɛbonda ye kɔni maa ɲɛmaa ye. Farafina kɔni bi a fɔ nin waati in na ko taarɛ OMC maa ɲɛmaa kura a bɛ ka sigi kɔbaw kɔni boloda nin waati kofɔlen kɔni na cogo min baara gɛlɛn minnu bi a bolo olu bɛɛ lajɛlen bi se ɲa cogoya min na. Tara Libi jamana kɔnɔna la ŋunuŋunukanw ani kalo-kalokan caman kɔni bɛ nin waati in na ka kɛ ni maaw ye maa minnu hakili cɔrilen don diɲɛ seleke naani tɔnba Nations Unies ale kɔnɔna la. Olu dɔw y'a yira k'a fɔ jamana ɲɛmaa kalafili min kɛra Libi jamana kɔnɔna la ani minisiri ɲɛmaa sugandi min kɛra ni olu bɛna se ka furancɛla fanga ka o latɛmɛ nin waati in na ko a baaraw kɔni kɛra yurugu o kɔni kɔnɔna la. Kunnafoniya dɔw salula minnu senfɛ diɲɛ seleke naani tɔnba Nations Unies lasigidenw b'a la k'a yira k'a fɔ sigikafɔba senfɛ Libi jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ ko maa 3 ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔnko bɛ yen minnu kɔni ye musaka dɔ minɛ, musaka min ni a bɛ taa se dolari wari 200,000 ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔnko la cogo min ka minisiri ɲɛmaa Abdel Hamid Debaiba ale suganti
ka kɛ fɛn min ye ministre ɲɛmaa ye min bɛna furancɛla fangaw latɛmɛ ni a sigi k'a fɔ baw daminɛra novembre kalo ale waatiw la san 2020 Tunisie ale jamana kɔnɔna la nin sigi k'a fɔ ba min filɛ a ɲɛmaaya a tun bɛ diɲɛ seleke naani tɔnba Nations Unies bolo laɲini min tun bi a la o de ye k'a fɔ Libi jamanadenw bɛɛ lajɛlen bi se don da kelen fɛ kɛlɛ min ni o ye Libi tila kabini san 2011 ka o kɛlɛ in kɔni ban février kalo daminɛ tɛmɛnen in na sigi k'a fɔ ba cɛ 70 ani cɛ 5 ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔnko olu de tun bɛ a kɛnɛ kan minnu ni olu bɛɛ lajɛlen ka bɛnkan kɛra ka waritigiba Abdelhamid Debaiba k'ale ta k'a kɛ ministre ɲɛmaa ye ani ka conseil présidentiel dɔ sigi sen kan min bɛ taa maa 3 ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔnko la bɛnkan sɛbɛn ninnu bɛɛ lajɛlen tɛmɛnen kɔfɛ jateminɛw y'a yira k'a fɔ jamana ɲɛmaa kalafili bɛ kɛ san 2021 laban na ani wasaden kalafili u bɛɛ lajɛlen bi kɛ ɲɔgɔn fɛ gouvernement de transition sigili ko bi sena ni waati in na nka sani o marisi kalo tile 19 cɛ o ko bɛɛ lajɛlen ka ɲi ka sigi sen kan n'a ma ɲa k'a fɔ ni yuruku kuma b'a la k'a fɔ yali bɛn tile min tun fɔra Libi jamana kɔnɔna la a tɛna don galama la wa Dimanche février kalo tile 28 Libi ale kɔgɔji belebele in sanfɛ ni o ye mer Méditerranée ye kɔgɔji min bɛ farafina ani nazarala danbɔ maa 100 ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔnko dɛmɛ donna olu ma waati la waati min ni u kɔni bala ka to ji o kɔni na ka kɛɲɛ kɛ ni diɲɛ seleke naani tɔnba Nations Unies bolofara ye min ɲɛsin bɛ tungarankow ka koɲɛw ɲɛnɛbɔli ma olu y'a yira k'a fɔ ni maa kofɔlen minnu filɛ u tun bɛ fɛ ka kɔgɔji tigɛ ka taa u yɛrɛ sɔrɔ fɛn min ye ni waati in na nazarala ale kɔnɔna la dɛmɛ donna maa minnu ma muso ye maa 6 ye denmisɛn fitinin ye maa 2 ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔnko ye wa n'i ye u ka nationalitéw ta k'a lajɛ Cameroun jamanaden Sudan jamanaden ani Mali jamanaden olu de ka ca a la kosɛbɛ a y'a yira k'a fɔ maa 2 ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔnko olu de ni sera ka kisi wa maa 20 kɔ olu de bɛ nin waati in na minnu kɔni b'a la ka ɲini ka kɛɲɛ kɛ ni lakanabaliya ye ani hali sisan gɛlɛya min bɛ Libi jamana kɔnɔna la Libi de kɛra sira ye sira min ni maaw kɔni bi taa o fɛ cogo min ka se ka don nazarala ale kɔnɔna la diɲɛ seleke naani tɔnba Nations Unies bolofara minnu bɛ yen baɲumankɛtɔn minnu bɛ yen olu bɛɛ lajɛlen kɔni y'a yira maaw la nin kɛwale minnu filɛ ka fɛɛrɛ kɛ k'a dabila n'i y'a ta k'a lajɛ maa 3,700 o ye a dɔgɔyalen cɛw muso ani denmisɛnw na olu bɛɛ lajɛlen kɔni minɛra ka segin ni u ye juma tɛmɛnen ka bɔ babolo in walima kɔgɔji ale kɔni sanfɛ a maa caman u kɔni taara bila fɛn min ye yɔrɔ la yɔrɔ min ni u bi se lafiya o yɔrɔ kofɔlen ninnu na fɔlɔ baloko gɛlɛya o bi Mozambique ale jamana kɔnɔna la bi sigidalamaw ani maa minnu bɔra u nɔ la bɛɛ lajɛlen kɔni kama gannen dɔ bi a bi taa se maa 600 ani maa 70 ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔnko ma ka sabu kɛ lakanabaliya ani banbaci wale tigilamaw ka wulikajɔ ye san 3 laban in kɔnɔna la jamana kaɲangalanfan fɛ olu bɛɛ lajɛlen ye u sigiyɔrɔw bila n'a y'a sɔrɔ dɔw ta bɛ bisimila minɛ maa dɔw ka du kɔnɔna la siga foyi kɔni tɛ min na dɔw bɛ yen minnu kɔni b'a la ni dumuniko gɛlɛya tɛ 2 ye bi kelen a bi nin maa kofɔlen ninnu fɛ yen diɲɛ seleke naani bolofara min bɛ yen ni ale ɲɛsin bɛ darɔ dumunikow ma an ko a ma ko programme alimentaire mondial dakuru ɲɛ kelen PAM maaw ko don k'a daminɛ décembre kalo tɛmɛnen ani janvier kalo ni ɲɔgɔn cɛ u kɔni ye darɔ dumuni caman kɔni di maaw ma hali n'a y'a sɔrɔ olu kɔni ma bɔli kɛ ka kɛɲɛ kɛ ni u ka ɲɛmaa ka kɔrɔfɔ ni o ye Christian Graziani ale kɔni y'a yira k'a fɔ siga foyi kɔni tɛ min na hali sisan dɛmɛ ka ɲi ka ta k'a ɲɛsin nin maa kofɔlen ninnu ma cogoya min na u ka buna adamadenya kana kɛ ngalama ye u bolo Mozambique kɔnɔna la marabolo caman bɛ yen banbaci wale tigilamaw kɔni kɛn bɛ ka yɔrɔ minnu fana kɛ u dagayɔrɔ ye
balima Horoyan TV la jabago ni de be dansigi ke bi an ga bamanakan kunnafoni na an be duwawu kɛ an faso Mali ala ka Maliba in kulusuma kama dono da kelen fɛ k'u bɔ da kelen fɛ bɛn ani kelenya ani basigi ni koto ɲɔgɔnta ni ɲɔgɔn lamɛn ala ka o sabati Maliba in kɔnɔna na ala ka lakana sabati Mali fantan ani naani bɛɛ lajɛlen na ala k'o kanya ka ala bonya kama kira bonya kama an karamɔgɔ la hɔrɔma kama sɔli ala rasuli o bɔlen kɔ an be duwawu kɛ an karamɔgɔba ye n'o ye Seydina Sheikh Umaru Seydou Kulubali El Farouku ye sija ani kɛnɛya laban ko ɲuman o be masara mani bolo ala k'o di an'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen ma ala ka mɔgɔ bɔ a la min bɛna jɔyɔrɔ ta diinɛ labarali okumu kɔnɔna na hali bi an b'aw ladɔnya k'a fɔ kunnafoni kuncɛw kuma na jamiya to ikimadin tɔndenw ni ka fara u karamɔgɔba kan n'o ye Seydina Sheikh Umaru Seydou Kulubali El Farouku ye mars kalo tile 10 nata in sanayɛlɛ u bɛna o ta o ɲɛnamaya ba kɔ jikɔrɔni balontan tɛrɛnba sanfɛ min okumu kɔnɔna na o kelen bɛ ka wele bila diɲɛ alisilamɛ ɲuman bɛɛ lajɛlen ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan walasa an bɛɛ lajɛlen bɛ se ka nin donba ɲɛnama ɲɔgɔn fɛ cogoya min na hali bi an bɛ duwawu de kɛ ala ka sanaya nata in don ne ni aw bɛɛ lajɛlen garisɛgɛ la ala ka anw bɛɛ lajɛlen sanayɛlɛ ala k'o k'an ɲɛ kira bonya kama sɔli ala rasuli o de fana bɛ dansigi kɛ bi anw ka bamanankan kunnafoni na ka bɛn bi tarata ma mars kalo tile 2 san 2021 aw k'an bɛ diɲɛ waati wɛrɛ